an jara ala min kama ala kan do aljina ko ala kan do aljina ko laydu mun mana ala kan dem o dafalla amma min fetiki ala ko kan misra min ala ka do no ce kira bunya kama an karamu wayra nyada kama sallallahu alaihi wasallam ma chama ntanve telefon ya Allah foi tanve foliko ani ka dugo kanye kakla ka daguri en kilin ron fo wala sa anga bara to kanu amulu shuina aba kalama dugu jara antara kaburu jula antara flafla foi mbora antara buguda sabagol manani yala nani ani ala tafu belay donc segon gallo doni shuina fana amna nyon zora kene doka ni o nyana amulu amugo ba ala chugo na obiso ngakati o kuma dogri en flam mamulo dron o yi ka fo ni ka jamanya na ay chawbu ne kanya na fa futa musula ni sabalite muso dame sabali adame munyuwe muso dame muso ya baro muso ka chemne kanya sheti mangare me obela ala ko muso ka sabali parce que bamananga era la il faut mo fla mo kele ma ko sabali majme mo mena ni tay che itonyona abu fo de ma ke ka sabali ala ni kira ni meleko ni manyo ni matro ko muso ay sabali o ko chawde fi manga me chawga juma ko ko toy kayya facema ka bunya ka bere ka tare wala sa shini de do kana ngo fo ta sika anga président ba mulia gara la kona ani ni nyamina dogo murja me murtew mogo be moro de sere soma tew mogo be somo de sere na vulu batiri ta koy mogo bo de sere wallahi ngani ay mogo be kange sere sendi bulu nam barka de wallahi gato abay mi nga fay nam asigi mo usmana gato an fayo fembe ni toyin kono an be bay doke an fay wala an farla nyonga ni ngoy ngoroya gato la do ba ni kando mani de ko ni oyo ka bara de na halibi aw yero ka mun wala sa shini jiya ka saka sigiya de uzumana wallahi o kata ambe ka ma klubo kramo bi no ni mam ya baka bara do to man baba sa ay betamani ni mam ya abaka bara do to man abe minge achei abe minge chebale mo wi ani to man tugu kono walende wi kunu fanda na ma iba do ko de jawe de kene wallahi mo ba yele kadi bay nga mo ba soro to no bara yara musumina o be jam o be jam awa kibaru mo ba soro ka gele de ambala ka ay sabali aya chow mun kanya o kaka amuga choroba min fo no e ba madani na e seneke ka ba sa nyo be soro le ka be franyo nga ka nyo be goshi aba be di fanda on miskino ni desebato ma ka toto kle saba baloi wa kibaro kle saba kabako ana muso de bo duro ba bi soro ka condamné ko wa kibaro ka soro dindu maintenant on fait nyanga sa sumata ka di fanda on miskino ma ka toto kle saba i muso ba furusa abita soko abita mo wala shisa ka ni zene bay meke saw koro segero do nyotewji momoko alako folay la oro wala temenyemse muso ni takai wallahi soko bashi da nyi munyo deka ala yuso de mina o kara basmana sigato la asidi Sheikh Sharif Usman Madana Haydara kobe de wallahi kobe de demso ngote kobe sigato la kobe de ayo na ya yedro kobe sigato la belebele tsaka yi abada foka munyu de kofela way belebele sigato la sanari mais ika fi muso kele ani muso wor men keme flado donna men nali ko keme ni biworo ko doma me faka dama to era ki tuko joma fa de beton nga fengo be keto ayo sanari
mais itkado ni o dira fanda do ma ni miskine do ma demison nga fengo ala bo deta déjà e fanda take demison nta ala bo deke awa kibaru ni mogo ya fina ko demison nga sinesigi ni ma fo kalata sinesigi o e doy nga demison nga sinesigi demison la mo chugu nyumay ani demaso ka wale de la do sinesigi di sangare wala note ni étage joga bla dewni ni mi deum la dameni jogo sraka ni make wale deum ve isale ko ba be fere ka be de sunurbo ni glola sangare sikato la o wilbali aya jamna chewla de o kaka jango disami ma ko ngola sutra fani atoro kabo wallahi alla ko shi kabo annani kabo adogolma kabo ayo biri ala de kama ko finani ta wallahi bo na ma se ka mbunya ku jugu na yalana de sikato la ku yere ben mbela ko ndam so yere ka tasma daka bafo jugu kwani ma president na ka jama o ka sabali anya do o munyu nendo me o ka do faraka wallahi o ka blo kono ku mo foke munyu na folo pour que o ka se ga nyefela so sangare o kaka ni jigit gele do ambala ka wala de aywa ni ko gelembe aywa wala ambe ko anda me aydara la karamo nali ni wajul tabne ni biche abi sambina ni bo sikato la angwa namala abi sambina ni bama no fe o ma muso tna mulo muso dan nala awo diu masoro o diu ngara drogu talo we munade aywa mabi sangare ngalbeere katu belebele ko I muso ba ko aka desro o de ka deni ay te belebele ko ngo karamba idara nun de wolo la nyana ka ke belebele anyi wale nyana sisa sabu aidara e min fo aidara muso bo ka adiu ngara we wallahi me aidara e min fo an go amode ka galola na mo ka nyamma anyi de do wolo take be shimina nga duko sigato sangare e sambina ni amasa ga denyo soro aywa sambina ni halni iye muso furu sa isambi soba aywa amaka choko samuga nyona de tina sa ko doke ko sebe abido aidara de sanna ni duru tika wajuli ke ka barachi wa wallahi awni aruna ka bogo folo kata kutala ka ofe o ya soro santani fitini Allahu akbar me anga nganyara ni nga wallahi andinga kwalo ba mulu ando ne ko dinena samuga ande muso kwalo mamul ando ne ko dinena olu kara jemidono de wallahi balanjo kala de sangare o dengo kara forse kunno de o kera men mbela kambe karamo no fe o la ne ba fop mabengo karamo kanbo na anfetu bo karamo dame sigato la ay ben fo ma fop ma chamande nanga ma fe amuso bi kam minge ne o ke muso yo kiye ade karami ibi ko isa sigato la alati flafode abada kuma tira mala fe ay na munyu na debi bunye wallahi men ya ande o maseka bonye sa amma munyu sigato la amma munyu galo de dana wallahi bo ali ka bo karamo no fe o jarima kan no ni ka tuka no fe ita no fe Allahu akbar aidara ntife o dagadila aidara mi fe ibe mi fe nto fe kabako wulila nile ko aidara mi fe aidara ka koloshi bengana aka jalamugu bengana aka fugula ben ngolo la e bisa ka fo nda fe ha ay me aidara ko ga jene dabla mo ke shuni kle aidara ko anga hine wale dona ntima deve kabo yoro la mi ga nyara nege wallahi opma an kana to anga aidara ko ka ke yere nege ni yere nege te nyanguma ay de do soro sa taka kan ashimina waju yere straka sigato la ngande o metara mini wala nyini wajini wallahi bamako aventure ndawanda sigato abetara ya wa akla min dara tugafe o kla kara sunguru bane kamale mbawe subhanallah allah diri kelengele sare wala matsaga jigi dawka ay ando ne ko dine na samuga anye de soro halibi o de ni ne mi cheye ne mi fay ni ne sarabi ne de tsaga mbamso balu barka bo de la ay atala denba amfrage sare wala ay amu so flo be chakele ngu abbe ko abe karamo ko fe abbe ko ay nafatu baay aw fla bende mo fla na ma be jene ya atibe la haram sigato la denba brachi kilingi fla amu ga tasma ke nyonde amma islamia la snayata la karamo ya ndigo dila sigato la ni tara karamo fe ni addo na amuso fla no ya mbawi ibi masaya sigala wallahi aw madala tingwi ay
mama nduga la ko ay min fo anya ya ka gele an na qur'an ko nya sura beti an na du ga deme ala nya sura abeti musu beti de beti sigato kala ne sebe beti wallahi nga nafiku makete de abada mawndi nafiku fla ummi karamo la jaw bambo sigato la an yaro de kan ga misali yayi wallahi an musu de kan sabali ka cew bonya ku bere sigato la okaka mais ni cego kele musu ko wolofla adum la mulo ni 0 sangare ha ni cego de musu ti dai abada foi manga musu segi ko fe dusu boyan dusu boyan dusu bi sega boyan tay ai abada sangare wa musu do ni so ko go ni so go dai kuma sangare ado daburu bo fo wuro mana ka jafira de afle ni maga muso ya abada an nogole do ati ko gaje ai kuma bef ni ngili mala o kata me ayo sangare me mo woni mala abada ta fere clarity do mo jugu ka jugu ko sangare abe tama sabaranda sebe preme ali siduru durula be do awdo wula ngame kaba be munu nangando mane ngame sabaranda tama e muso min se prenga mo dema abi chaga sangi be fara muso chetulana jama ko na latif sangare ado sebe pa uti ko gaje ado ga sokono du di mo ko babe ntantanta la sokono bo fini ngolo me so fangale fe sega barga fini ngolo be fangale fe ni maga muso nyabere be fa shigla kan debi fe yoni be ali so ndaru be fa nyino be fa ndo shigla ka kaba muso ngolo se furuka wallahi bele sangare ni ukole ku je dro o ko jarra su be ni ukole ku je dro ko yoro be ni ukole ku je muto ka nyo yoro do me kangu ka nyaka zinga chekoro anga muso maso sangare ubano la ai kaba ko sangare ni na fulana ta sa ko le ka tali ni na fulana ta ko le bina jago kuje o bi se ko je bile ma de la bari nye chile de wani abada ma an ko beta abina jago kuje o de na festa sabu je bi yala wallahi ni au ga kle nogoli kle nje ni mana na no fulana ga famuna o bana koje ko le bina jago ko ga jesa o ni me ka sa kew an ga ko ni sa zo dare ne gala iba ko ko ga tu bala ngale abia ana muso yele ti muso ko mala wallahi sigato det daga wolo sokola je kai ba ende la ka question pose nga mo ko nam mbi afu aw nyana ya wala ne nga mo ko yin nga dodo ngo yala warti de nam warti de musuma a cejugu nam o ka dogo fandan de nam o cenyuma o ka dogo ayo nu yin nga ngo yala warti nam amuso ma fa amuso be cika yene no warti de muso nam o de cika ya club be sigato nga fanda de muso a club be cika du ko mu yo ke ayo kaba ko ni warti keni question yi mu yala na ka mo yin la ama se ka jabi sangare jabi mu yi wala o jago ay fanda de ti cenya ayo sangare iba mu yo ke ay sabu muso ti fanda bunye sigato la muso ti fanda sago ke ay wartigi sago de be ke war no fe debi na abi ko jam wonya abi cenya sigato la me eni ne bi dimi nyon ngoro kan na tege nyon na la kle wolo la ne kele ki ne ye kono toro la debi maja abada bele wa de bula o ma de kele bobo abi tara muruka mo gen na me ambato mani tiga fuma re ma wala tiga fuma kurba ne ko ranyo chi ma tiga fuma de ma do femme foto ma ma la eto do abado kle wolo la iti fuma ve de toro loka o kara boboy la yini manawa sangare baraka anga demise do nu soga go nu sogo da o ti mo fo ayo mo debi gla ka de chene muso sokoro ma warate ko ni de perdri bolo wa chene di sigato la de kan gle wallahi iba ya anga demise no hallu nu bero choroma o ti fu o ti bunya abada di ko ndenge ay tene fo ne te fa bo abi joga ku ka duni korode kaba ko ambala ko ay sabali ayo ay chogu wallahi kaka ni femi ku ni bise muso koro nam abi bunya de sigato muso la na ere muso be mani de fa mani subhanallah muso ka jugu ma ba ma de kaba ko muso ka jugu ma ba ma sangare muso bɛɛ bɛ fɛ ka sigi maa ba kun furu la nam nka muso ka jugu maa ba ma dɛ mani a b'o de boli
ngo muso bi sira mani de muso fa nani ba abba nani ba abisira o de ni min ngo min muso to adamela muso ko fongi lebu ki bu damela o muso ya lada doy kabako nde charo dima wala Hasan ay karamo ko nyinga kadal mo nyinga ko joy Hasan faade nam kira mode Hasan amuso jadati bindi ashi o de furaka kono kafa subhanallah kira muso ti ma ba fe kabako Seydina Umaru nam ala ga jeba ma o kalfa ba centi bay sahaba do wulla do kapta Umaru fe ko Umaru kalfa islamu nyakundu ko minna Umaru kanga muso furu sasaba ko do kana majaye o sahaba ken nana Umaru yorola ayi sigi do ne ka Umaru to nyegena Umaru bora nyegena Umaru be ganga serji tap mami Umaru muso nana kana daji tu Umaru kungolola ka bloke Umaru tela kan de chanyeka aywa sahaba ke sigile tora so ni ndoro ay washira ako Umaru ma nabi sira nyini folo Umaru ko bismillah ko ay nabi sira nyini Umaru ko bismillah ko no ko meta kai Umaru ya jago mimi fe afo ako ne kunna mene muso yo kodo kana wonna na ka furu saka bongu e muso do kile o ka dugune tay shembi wolula samare muso ti ma babu yade muso ti ma bado samare muso ka dugu ma ba ma de Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdad almami kira modedo odo o bugadari muso ya toro ka nyani bugadari muso de kumina barama kalama taka siga kungolo la mogo na le karamo lame subhanallah mogo na me karamo nyini nga dine na bugadari muso be barama ta kalama ka siga kungolo la cebakoro langolo hale ka kulisibla jamana kabako bugadari ma kongoli siga kun kile abara Allahu akbar bugadari bora amuso koro kata kungo kono ala ya yamaru ci ko bugadari jigi so i muso ki toro muso ki nyani ne bo de fe Allahu akbar muso ti ma bado de kabako nabila Nuhu alayhi salam Nuhu ya ala ka kira de ko bi dai o Nuhu nana wele da ala ka dine ana muso ayi muso wele ka nyishi dine ma sanwa kele ni ko muso maso Allahu akbar san keme konondo ni biduru Nuhu bi kan kira wele da mogo maso Nuhu la sabu Nuhu muso maso kabako muso bi ta do du kono de ka lagoshi ni cheke me ka drogu ta furakse kunna do misalla ni che kungulo che me sa bi ka pam vo ngalo no shetana ba no fe jine kafiri ba no fe akana da ga pam la chete Allahu akbar jama man Nuhu lame amuso bi kana kana doya e ka che ba ko fugar la jali ka kulishi bla ta fe mene Nuhu sababu Nuhu ya muso wele ako ne muso ala ko abina ji halaki ni jidoy mogo munu mado islamiyala dine na ko jibinu betache nga ko jibina boga bugo kono oro be muso jahili muso chama faranyonga kafu benyana ne che galodo tike ko jido kan bo gabugo kono ko ji kan dugu halaki che te galodo aya labe misalla arabado abdala jele kana songare avafe mina jibu do ngelenda ko boga bugo kono kata wele ngunu nda jidoy nu ma foko ji no aw be ken jere galode nu ndai abado do ko galodo subhanallah be labe ko do kono muso ye bitofa kana jibo gabu kono ji kungbara kata nu wele nu ibu ji mfoni no anajata de nu ngo ko no de kaba fara wando muso tawo ko la kana o buka wochi ala ka kira la Allahu akbar o karam ngala ko jibrama ko ji communiquer aljine jitiola kana jobli jarme jitio chen o yoro be meleke we ji ne shuru sa kabi jibana muso ka bito bana kana kasa jib ka bokana ka jiwe so karkari ka dugo ci ka kablo ci ka jamana be halaki ka toto ma bisheki Allahu akbar san keme konondo Nuhu na muso be furula ay denani soro adenani bekara chei sablo ko kira yi muso jugu kira de manga wele denyugu wallahi ma so denana sawa kele ni ko furu ko fe denani kabako o denani ma beke chefanai pour que nga ko ba ka shitlu shitlu muso de shi ne shitlu e chei Allahu akbar o chendre sigatola shitlu de chei wallahi ni sagajigi wa keme sasa ko blaya na ye san wa keme ke sagajigi wa keme bi soro ya futi fraka sigatola mais ni sagaba kelem la ladu o shi blala ala che shashi de abi shamuso dima mais shashi ya dun gorom ne sigatola o tsega fo abada ob man shi muso de mais che asulu de no ni shi muso de sigatola Nuhu de nani be halakira jife ko jinale ala ka balo jinale muso te ma ba fe sigatola
nga muso cɛ min ye muso furu muso b'i balo a bɛ gileki tigɛla ka sabara dilan i ye ka jalamugu ni fɛn bɛɛ dilan ka d'i ma e mago bɛ fɛn o fɛn a b'a bɛɛ sa i ye i bɛ tila k'a bɔgɔ don o don k'a fa neni k'a ba neni a b'i bonya ka tɛmɛ Ala kan muso b'a fa neni b'a fɛ dɛ mais muso min ta min bila i dame la muso ko fɔ n k'i bɔ i dame la o ye n kɔrɔ ko waati min dira ma k'o banna an bɛ président n'a ka jama fo Ala k'an sɔn sabali la karamɔgɔ Ayidara an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan k'a barikada k'a waleɲuman dɔn a n'a nɔfɛtuguba bɛɛ k'a ɲini Ala fɛ sidiya ni kɛnɛya la ɲuman lafiya Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.